Ambe alafo ni ka barikada ka sangani aka fon Syria ye o min ka latige kono bi tene donya jengalo klishegi samba fla ale mwono woro kokura an la ka jonse flaga ka sura bashite auna ambe alafo baw ube alafo kumbo alafo len ko fe ama masa chamani musoma ufu munu be bawla ka sijani kenya doma munu yere tata me ame do ke uyi bada dali alaka no ya anu uyi alaka yefsoma alaka hinejidoka kare ne kan ado makono ne kala baka kanu ba chamani musuma fo dimzeni mabako maliko na ani maliko ka nyama muzi na kanyama da shirika tv jakan sofe lala kuyati salaira kuni mwoto nena ki ya bode alhamdulillah ba samara sanu kufu ala mbaje kulu bela jili maliko na ani maliko kan ka funga ni doko kunkura seli akakasa na ngaje mkanundu anga wali madon fuli kerengere ka nyeshuma anga lutani fla urumunu sigili nuga jabaran so mandi shiri fla peve koro sangani wati kasika nyema dalike ugaje mkama mandila ni ko madunoi ambu fuku barkada ka damne kai fuki dal ko je fa fe amba foku ni soma ko ni andu kan bi tenen soma da o je mkan kon nana chendo ula kuyati alibi je mkan karbojo anatu bulu ina sense ga je mkan kono yaf ma bala sane angati mani barawi bashito na samara mba mna mba fotugo mna ngunte sansoro ni juru usigatigela anga de me baje kulu je mkan nga siga charinga sella si je mama lu bambulu ko ra amta technicien fa fe ka siga ta munu de me baje kulu ka suku kon na ula ka soro ka signana ubibe na la sona amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bala ni Afrique be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka unene Tiens mon père dites-moi ani mo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko dara te zara te ka te de abi sampi sababo ni te wore be ni ya gla kura ka sagi kana na ka ke gurgo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa jema on est dédié tew ka te so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga na langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munya na mako jora ko la foni werela zamzam ka najini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru be bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam kanda jini ngura kuya kule ana APC nude bela jele wasara
Lala Kuyati. Samara sana. Ni chen. Kosabe. Ni mfu yendara nana. Adola be nyonda fa. Dantigal bamanga yola de. Aish dantigal tula. Obato alibi. Amate meni jemkanye. Samara sana go. Katani jemkanye alibi. Farfun ni sondi akonnala. Ni anga clip du jour follow ni uyanga sikundo ngutigla ba ko noblay. Ambu follow jangne na makiri la so marena. O jangne na makiri ha. Ya wore ka bangon gai. E ba fo ko jangne bugu jangne na makiri. Famna. Jangne bugu jangne na makiri almami de. Okay. Ale na blam blam ko so marena. Ambo nyala doni kasoro kuna funi balanda ile kanu bago. Ni che. Samara sana go. Ni anga jangne bugu jangne na makiri. Koroba to ma jangne njini. Jangne na makiri. Ni mo fama afoko almami de. Almami de. Wala gete. Ale almami de. Ko sabe? Ni dugutigi modenyi. Aiwa. Ni yebe kenen yana. Dugutigi de mambulu. Almami dugutigi mode mambulu. Chelala. Almami de nyamara. Hakila hon kenen jara sisa. Yiri so dugutigi mode. Abana. Afaraka. Wala gete. Uba to yef mabala kuno fon bala. Ana fereke ana so ne sige aka. Bi dene doni. Ni wati se wala kuyete ba so roka no sige me ko nye ko buda. Ni ko kulo ni ko idale. La kuyete jango kuno fon bala mama minga jamana kunga. So mo wasama gasika so ofe. Aiwa Samara. Nanyo kuna fon balanda ele. Ami isota. Angota. Nanyo ta Samara mitalike fasoka furuba falawla. No pipi du Mali. Olu ko ni da kura soro. Ni dirima anga jamana nyema president Assimi Goita fe kodo. Lala Kuyati. Iya foto mena falaya ote bashi ngani ma jigisoro Lala Kuyati adola odebe ya mabala mami odebe mami riora jaya. Akuna manya kafo ado otugola. Lala Kuyati jamana nyama ko ni ayira fala nuna kafo. Lala Kuyati jamana kafala do wajigiba uye. Ako kuma ko ni ya tarage Lala Kuyati. Fenze doka mi beta bla hectare fla ani dono bonyongula. Iba ye kafo Lala Kuyati dagabana so bado okoni jora yi. Lala Kuyati jamana kuntigi alefe. Lala Kuyati kasiga tayaka di jamana foroba fala nunuma. Lala Kuyati akoni ya taralage. Ako baranyere abrigade gare adara kabeli fibrikalo kliworo samba fla ani mwana ni temenegi. Lala Kuyati jamana kuntigi ofe. Ninko na iba ye kafo Lala Kuyati akunya nyine kafo ana ishoro ani yaf mabala jigisemiyoro ba kota kodi jamana fala ma Lala Kuyati ako kuma ko ni ya tarage abe kafo abara nungo ne akurumu karle bara okera iromina odi bango seni Lala Kuyati agence mbali meteo umasuriana ako jamana gouvernement ko tigaye akume keneka Lala Kuyati kafra jamana gouvernement a ministre kelengena bela jeneka faka CLT umanyama ba ofana kumekeneka Lala Kuyati nya foto mena subay afenza minga odi 2,25 hectares ye Lala Kuyati mimi mfuyi ura chama dura ngona de metalike bâtiment d'hébergement otishi yore yewa ebo jume odo de bâtiment de logement otishi yore effecteur do abere kelini ani cuisine kosa dumuni kero dumuni kero shiro bala dumuni kero bala effecteur dumuni kero yi cuisine o ya tobure o bala ko ini buandiri wa aywa ante pango do kuna yado fini ko yoro Lala Kuyati aywa mimi mfuyi mesa damisi ale ko ne abenu ko ne dongo ko se bere abeka barga bla kulbal abeka deme dama ko se nyure ni njira ko se ko fini ko yoro bala ani ko des espèces de loisirs o tenyana je ko yoro yewa kasi farko nyana je ko yoro Lala Kuyati ani ko crèche ani restaurant ni metale ke yef mabala wala sa demjini munu beni olushima she ko latayi wala sa olu kasi ya kana ni ga dodon nke Lala Kuyati akoni ya taralage otebene ko fe ako korongo buna kunka jamana nyama oye obulo fe ka tokui ako Lala Kuyati mi metalike Eden SAla obeyi Lala Kuyati kafara panoma ofana beyi Lala Kuyati anu groupe électrogène ofana beyi obayira ya fo korongo mako koni okoni beyi ba ni Eden ko konti ya Lala Kuyati pano ulu bata Lala Kuyati pano yere krefe groupe bilibili ulu daramei Lala Kuyati jango dimzini ko siga nyana fi kafara obela jene kamimbe adafa odiye miniji nyumani Lala Kuyati jibonto ulu fana obela
na me fanja ma fe akuni ya tala la kuyati iba ye ka fo ni yoro ko fole wa odron tede ako to mina obusika lafiya la kuyati ako yoro ingla menu umasiru yi kulo yoro chama be obuli kalanso mina make ulu fana ko la kuyati fa ga se yoro chama mun bisa ke sababu dimje nunu ko bonya na fina ninka wakili ne ka sigi la kuyati ka to sura to ne ka kala ya ako ke wali ni atagalage ali bi jawi do mimbe do jimana kuntigi akaguna adamada ya jidili ke wali ko nana ako aga kurmo kar ka beni jegalo klewulon vlayi ako umake gazane ako la kuyati bawniya atagalage jegalo klewulon vlayi samba fene mu wani keleni dana tara ka dami ka fama jira darme asimi gutaka la kuyati ne ka ke mari jamana kuntigi ako jegalo klewulon vlayi samba fla ani mu wani woro la kuyati ubebe sanduruma ako akurmo kar le ka do uma la kuyati ako koroba be ula agibu damele alega korofo do ala bana ka gira ka fo sanduru mine akera iba ye ka fo la kuyati jamana kuntigi ajena aka yatma bala to muno chama de ko ango mako de cherne ka ta ka do guna adamada jiri wale ke wali chama na ako ulu be no fetu mura uji ni maso le ka di jamana ko ndoma la kuyati kala ni maso le ka ke ako la kuyati farasi mako ni mafo chama ma guna adamada ke waluka ako ni atagalage ko mu ko na ako bara ba chama fana bi munu be ni ulu kanga dangana ma do ne ana taula la kuyati jamana kuntigi alaga hagilno ko nana jamana kuntigi rekele ma korofota ayi ayira ka fo ale ko ni asbe ko ni sonjala wa animisi awasara kasana ni ke wali keleye ako yoruba mi fleka joka di jamana ka fara numa ako la kuyati ni atagalage ako ke wali do mi ganga ke oyi ba o fawo la kuyati oni to jamana ko mabulu bara de la ako obe yegol masiri tabara obe ye mobili bolala obe jamana yere furba che barala la kuyati madama ni ko ni to jamana ko ngola ako ede ko ni oyi jamana tai ako kuma ko na ni ke wali ko ntara ka di umma ako ote o fawo sarabo na la kuyati ga abeke suwa bu ne ka jigisi ne ga na tidimse no kuna ka yira ka fo albi jamana jamme ula la kuyati ako ni atagalage ni ake fama bara nunu sefe amada umma de aya aburo fakatu mobili la kuyati ni obisi ni se ke so bu ka madulo vo bunyo ko doni la kuyati ayota ko doma ka fara yaf mabara mobili flawera ka ami pick-up fla de pick-up Hilux ani moto jagata ta la kuyati ani vehicle Prado kili ayota ko di uma jango kasiga ukami musa yoni kanoya ala sa ni suma ni de afasiri jamana kuntigi kanga funina kodo ni wali wa namba de samaira ni demsa ni de mekaka chelo barka daka umansa utura fasu kuma boldila amma kan fo anga nyine uko ane do ko jamana kuntigi atara na fulum na la ka chamamba amina ya rabbi kanini manga ni mantigi woro fe fem se kan ni de me iki sego ke mara la bonete chendo ayi nimsa ko ni ntalo ni dona yatime jigi koro ni dona ya fala jigi koro la ku yati dal masako mate ubaya jida wala ame jamana kuntigi fu akani bara nyumaina atito meninga ayi wasa mara na esor bla ame ene pana amu takui ama ira ka fo kuni le talike mutula mulungoni ndeta ko 125 mètres cubes centimètres cubes wala si o moto ni kuna sura are mamunka makanzen kono ni bika feri o DGCC olukoni ala nyini ko kalu sabade be utigula mo bulu ukana ayira ka fo ko ni stock hake de gugu kama mazongo ayoke ni hake de bambulu bela kuyati amadu malaka fo no watina jamana nyema wala sene ka lakana ne ka yakubaya ubala ka fero chamane ko sigi singa bela kuyati munune adone berala abse ke sababu ne ka lakana ne ka sabati faso malikono ako kuma kono bela kuyati oke wale ba odokera do fo jete mane kono ni sinve jamana nyema o yella sene ke ka gira ka fo bela kuyati mutu bamunumbi ni obitalike yef mabara bela kuyati ukoma ko gros lendri utawa akunya tagalage aku lala kuyate olu ayira la kafo olu fireli faso malikono aku olu kajo sangele bonyongo akuna manya kafo okera iba ye kafo ado lala kuyate do kunna mene ayika ba fireli obuna kunka aku kumu konena aku yira kafo lala kuyate DGCC olu ka olu kajo olu beme uma ayira kafo alibi moto munundo ne ayira la kafo olu fireli kajo jamana kono ako otale kana jamana kono olu kajo foro na
nya ka fo do to be mami bulu akukalo so bi bulu ikala ku yati ka siga ta jamanya mo la dunya ala ka fo ni hake ne bi na magazin kono ni munani ni hake ne yi wani mafiri fo akukalo so be ubulu la ku yati u ka siga ta udandigalu ke jamanya mo ubulu la ku yati akuni ya ta lage koni atemena oka iba ye ka fo mi metal ke muto jaga taula ni fo ka si yama hasama akoko on sendala ai wa tabaraka lo jarani ade kuma ka jode yaro okay ukana mika jakarta mimi ne wewe hapo kuna sema like mro buri jona buguche utamali sema afyo te batara ko nga ko moto jakarta ani yama hasa akoko on sendala akunia ta le la kuyati wala iba ye ka fo ba ulu yi moto yi munu ko ni la kuyati ulu ka cylindri abedan 50 cm3 la katabla moins de 125 cm3 la obaye ka foko on sente ala akunga ni ata ala kuyati moto munu modo do ni kuma be uluma ni ubetale ke yef mabala aujini na figa fam tugomina samili fagasi yef mabala nyama samili aujini moto banu nunke au moto bulu moto ni buru ferma wala ulu chama do kodu na manya ka fo ulu kodu ko ayende ka fo la kuyati abaw jara ula kulu ulu si akacha ala fe iba ebe ulu de ye ubulu akumu ko na la kuyati akunu nyini me ka fo wala isoro boso na mamunu bi ni moto masna ndo ubulu et plus de 125 cm3 ko la kuyati ogata okofone kuna timenoka dimanye ma era do ka do jamana kono la kuyati jua fi okono ninga tamnu saluke otra soro mamin kende ka doko ni ka o shele yi akoita fa ni tetige akoba ni atagalage kalo sababbe ubulu ukasiga ta uyere kofo wa mutu hakende ubulu ukata ulase jamanya mauma wala sa odanga don wa hagina do la kwete albi la nyine mi udi kasiga dansi jara ula kulu uluka la malama wala awo aiwa amba fumu jamana kono do ngafamu barka baka kabi kubaru mfo ka sebima nyaye ka fama ta do jimisira fe wala wasrauka ngere nyala tugu dala mugo ba famu ka fanya ka la kana bidu jamana nyama mana mfanga tuko sigatena ala mto ele pana ngona bibisa amata bagangara ansira bagangara iba ka fo ba manchiti la mauko ni bingani wale do ke kanyeshi bagangara dugu do ma kerengere nyala dugu saba ni se fe mado jogina mado fana ni turala lala kuyati akera ka benisho ko kile saba samba fere ngoni woroyi ma ngane ya jugu tigu do munu masika buna tige akula la kuyati okoni fleka uka janvanchi ke wale dota kanyeshi dugu do mo okoma ko kende no ba ani engre oto dugu saba yewa akoni atakalage okoni kumbole dugu nunu kilinga na bela jinina wa uyake nyo fegu okoma ko ata coordonner bela kuyati okoni mugu ka onika dashi kanyeshi jamana durna de munuma ako kuma kuna ni ya takalage acheni asibe kuragwena bo akira sababu ni ka mo shiro ne ko chama ko ni chie bela kuyati fa se mo bulu ko fa chama ma uyo fana chie wa banga munu fana be ose ko muna utrana ulu bela jeni bela kuyati akoni ya takalage ako kuna funna chalabra shwe iba ye ka fo ma do fana ira ka fo bela kuyati d'autres sources évoquent des cas de mort à la suite de la fusillade à laquelle les assaillants se sont livrés comme ma do fana ni tora ala ba olela kuyate odo dugu koro ani okota ke muguchi akoshima korashie ako kisao kara sababu ni ka do ko nfa ako ni ata la kuyati iba ye ka fo ni hone ke wali mi be ke watu kunguruni mamina iba ye ka fo yere mara ka fo nyema bado kara kuyate kenye ni obo yere mara ka fo danga ko fo ni abibi yele kuyo o fa len ko fe adagala bo la kuyate otila moyi betale ke kenje yere mara ka fo danga na ni obo abibi yele kuyo ko fo otaro fa mekalo klebi saba shu ko duruje aklebi saba ni kelena la kuyate adawre la mado fe munu masiga buna tige konka isiga keno la ka foko katibaji masina mawu faka si jinu ma ko ludo la ko ete o mekalo klebi saba ni kele iba ye ka fo chedo fano obi isi aka tapili ko fo la ko ete o yibange o dugu tiga kanga sigi doyi ako ofna tarafa asigoro la adawre la te la ko ete mama mi fa tudo ako ka koni bela jenenye avec le mois ani nani samba fani mo woni woro ako duru o dugu tigi musa sangara ofna
fa ni to la kuyate ma do fe munu masiga buna te kuma mena akumara ka bo joy fe dola la kuyate bajangara o mara bulu kono akuni atagalage la kuyate ay avreglo claim woni shi shuka duje claim woni kono dona usman nantume o yesene kala baye la kuyate o vana tara fate majuru minu fe dugla dugumene obi irigili kofo akodo la kuyate ni hokumu konana ko baye kafo alibi kafara oka dugu do koni be mi metalike iyaf mabala dimbali o yera mara kafo kono fakase bangazi dugu do ma akojira yilla ku dunu fana otara oka javanji ke wai do ta kanyeshi o yero kofo munu ma mana mana smole munu ma mi o mabo akodo la kuyate ni ya tagalage akoni ke wale moye akere sababu bi ne ka jatiga ne ka nate dugu do hadilla bo be ka wuri da kanyeshi dumna nyama ma to mina ni same bende na kofla ka se ke urula la kana yakubali ni bisa sababu uruka se ya sene ne ka bara yakubali la kuyate abla jara ale da fasiri aiwa samara ndo abla jara fu bakana kuna funni mi billama ula mo bo e pana kono ka nouvelle horizonta manyu ta samara amita e kawala ote o afetu ko nyalawa anyana wala aw kwala ngale be marabulu kono ya ka fo babanchi tigila mawu kumbe ni yoro ku folena anga chedunga ulika jokera sababu ye ka chama ni ne karaba ani ku bulu kono mina chama fana mne kasana no kuna fonyo yi nila ku yeteke wali akera kasana no masiri tabau mali jamana chefni tabau uluka minu salodo ni yoro ko folena wala sane kasiga janju da ne ka daju nye akula la ku yete amanya mingo akera otula ibaye ka fo anga chefni tabau uka obara konna na la ku yete utara so jera ula ku do koni uluke me kazule na yoro dola akula la ku yete ibaye ka fo yurenye udawro de ko wa okoni musigi me ko ka jamba jugu ka ofere no ko tige la ku yete onongo ni fe mashire tabao urusira wa fe mete ngamu la ku yete ni ko sigi ni ka ko ke chugo ya ni ka lage don chugo ani bo chugo la ku yete ni ko nyedo jango opesi ka fere jugu ma chugo mina la ku yete ibaye ka fo oke minge akara sababu la ku yete baramungra ul mashire tabao fe aka no bobo bawo oka ozole ndali kono ibaye ka fo akara sababu okasiga do jera la ku munu ubuka mugu uba adora mina la ku yete fo ka se kisauma ako osira la découverte de cette cache d'armes et de munitions a permis aux forces armées de mettre en place un dispositif de surveillance afin d'identifier les individus susceptibles de venir récupérer ou ravitailler le site. Ibaye kafo ndala kuyati okamara mafengiro do dugura kundu ako anga chefin tabao tarabura ngoninga olongo ni fe oyu dugu ni ko sika lage ako nunu ye John tawi ako John mena ya mabala mara mafengla nyorola ako sone makelela kuyati jara ula kulu mado fla kapwe kaboti ninga na lela kuyati kanyeshi yo ko volema onongo ni fe anga chefin tabao do afoko ni tigite mafla ye nununko onongo ni fe lela kuyati ninga na ke okera ibaye kafo sanve ane duguma la kuyati angoni anye kishota kanyeshi juguma angoni ko fini furu ko barafuru la kuyati sanve ani duguma ninga sababu ko chama ko ninga karaba ninga shuraka minga na ke okamra mafencho ju nuna la kuyati obaru okera chefini tabawo fe akola nyini minde ula alibi ode kasiga lakana ne ka sabati ka yakuba ya fasu mali okona la kuyati odo samaira sanugo anto bakana ko bina ku ka odo nouvelle horizon ale konnana ni talike shinyo ka sanimbo barakela uturu ni olukumbe barake masogo masogo oluko ni kana bla sora anga fintiku ka wulika jodo sinfei lala kuyati kasana kuno fono ye kasana ni nouvelle horizon oluka bole mamani ture ayemi fasiri ako ni kebali ngoni akere kasana ni anga chefni tabao oluka la malama do ye jamana ulaka ni buna kunka lala kuyati olukera sababu ukata bo jugu nunka yaf mabala kumamina okunbe uka jamba jugu kan kasiri ako lala kuyati akerami okumu konana anga chefni tabao okoni uyimu utane kanyishi jugu nunuma lala kuyati ni ka chama ko nfani ko ningene karaba ako ofato ibaye kafo lala kuyati maduru kumbe obulu munungunu okunte yaf mabala jima kono dewni na okumne me jarawula ku mununguru ako anga chefni tabao kera sababu nuka siga olunu ka kana bla sura kadi oluma ako ni ya tagala lala kuyati katim kafara ofanaka oka mobility jugu chama ani oka
moto fara se u ka keleke mugu chamama anga chefni taba u ka wuli ka jo se ko rabuena nga unu chama fana salo kabo obulu akuni ya ka wele ku yati ina finya fu chugo minani ke wali ko abemi sebentia odeye anga chefni taba u ka bara nya do mindo ula abeke ofen hakilla miyi nga ku yati oyiba ye ka fo odebe jabe ni ke wali banununa ako kasano ni jabe masoro nunu juruka akuni ya ta wele ku yati iba ye ka fo maduru munungu kanadala ula bana katano ulu kenya tigila mo yoro kasiga ulara wini ko donga fo uka kenya obichugo mina wala sa na kuyatini kala banka sura ko blagata utawrola aku kuna vera ka fo shinwa do ko no ula abena fo okume oshinwa ni salu ndamafia dola kala kuyatini katano uyi akoni ya tagalage a machama ko nga fotala wala kuyati akwali akala sababu anga wala mashirta ba anga juru chama fa no ko nyingene karaba mama nturi ale de ya fasiri Samara ni famna ali bala kanga jamana sura tu fangasi jugu wala kulusiba wala amo soir du mo kota Samara nanguta ni le talike nyana minima fon keleli kabwanga jamana konna na kengere nyala bungo fala kono ubara ubisina halibi ukara sababu kasika ni le talike kanabisi ale briki kemefla ani bioro mduru ebe minena misabugo Bela kuyati akukulu misi le manyama bi mafon kele kama na kadi afo office central de sujufia bela kuyati abaki ni bulian fa oyo kungambo akoni ye atagalage ye abarake lawo okono oyetiga daya fo chogomi na nyina bi mafon mbi na nkoma kosi kunku bela kuyati o begi kemefla ani biworo nduruka ako akera ka beni jikaro kle saba samba fana mgono wore misabugu ako ayo sema sisi okona na bango fa ba kona ako barai anyema ya kunta meka di mama odi captain de matungara yi bela kwete kasano kuna fonia yi ibayi kafoni bala ninu akera sababu kasiga moto tristiki utika katariwa bela kwete ni kasiga tiga da odika mamina maafla bunyongo okume akona na katakari nyere asaboro kumfame iya fumabala bela kwete minaona minenu nchera ibayi kafo nyina mima face kumu kemefla ani biduri bunyongo kemefla ni biro nduru bunyongo okume akona na bakwete akoliye ada apop nakunka abse keme biro vla ani bunyongo o kilogramma nyala kuyati akoliye atagalage akoni ikimrata min flaga suro nyala min mafe kulu okelle nyama ofe baye kafo alibi abe okache siri nuko dangana maya nyala kuyati wala sa kasiga nani jamana ne ka asanya ka bo ni fenni okoloma ako boni atagalage nyala kuyati kumano kuma obulu ka jola jamana fandana bla jenefe maraburu bla jene ko wala sa ne kasiga tiga siri mala mamunu ka bara be nyala min mafe o jawlima ni ne abiga sababu ka demjeni nuka okumale makata aminife akula la kuyati ni ya tagalage akotika kondra maminunga nchugula ninga na ke oladara kuyati jemanya mawu odonwa temanka wa obara kera ofe la kuyati wala sa alibi ni gasiga mato nuka ulu baba la kuyati fasidi fanya salo ka be nyamare soir de benya ko kono able Samara ete basi ebu na fumbala abale datugano bargada ka nyoga chawugula ya fam ai wani fuki bargada ajarani sebe ko wala la amajike akafoka no mako ka farao yero ai fam ya chama soro bi kuna funu tabulu akakiti ula sakata sega na fia bodo na ka soro ka sikna do jam kan ku fodo anga de me baje kulu amta amunu munu suku ko na chen flana ka soro ka sikna o bebe awo amona gani dei abe mi wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka unene Tiens mon père me gade dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do bien mangani sisan kɔni ye cogo jan te dara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ
jama jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni nka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Lala Kuyate. Sayara sana. Ah, mami i b'a fɔ ko dugutigi mɔden. Haya dugutigi mɔden ba kan. Dugutigi mɔden. Kulo bi la. I so dugutigi mɔden. O de siga foyi t'o la. Lala Kuyate. I b'a gɛlɛ dɛ. Ayi. Biye tɛnɛ. Biye dɔgɔkun daminɛ. Kosɛbɛ min tɛnɛ fɔra. N b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ kanubagaw. Tiɲɛ don. Olu fana bɛ nisɔndiya. Barika da kan o kunnafoni bɛ di tɛnɛ o tɛnɛ. Jɛmukan kɔnɔna na. Nin ye tiɲɛ dɛ. O la bi ani an balimakɛ. An'an baarakɛɲɔgɔn Bɔkari Tarawele Infri Lala Kuyate ne min fɔ Infri tɔgɔ maa caman tɔgɔ mɛ dɛ ne y'a mɛn sɔrɔ k'a bɛ ne bɛ Sikaso a banna e ma Infri mɛn ne y'a mɛn ne yɛrɛ bɛ kalan na ba min ko Infri n ko an kɛlen ka ɲɔgɔn ye ala danga ni Infri fɛn ne bɛ bila kan tɔgɔ in kɔni ne min fɔ yen ale tɔgɔ ye Mali kɔni fan bɛɛ fɛ Infri kosɛbɛ e ni sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma kɔni baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen denbaya dun k'a fɔ ko nin anw ni université ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an bɛna ka tɔgɔ in mɛn dɛ ala latigɛ ko nin la ma fama o ma cogo la ou bien ala ma cogo la wala pian dɛ ni wala u b'an de dɔtɔrɔ a bɛ cogo di baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen dɔgɔkun daminɛ don dɔw fɛnɛ tɛmɛna ka ɲɔgɔn sɛbɛn siga t'o la baasi kɔni tɛ yen ala ta don e bisimila jɛmukan kɔnɔ kosɛbɛ an b'a ka bolo kan n'i y'a ta k'a lajɛ Infri farikolo ɲɛnajɛ bunna kun kan Lala Kuyate dɔw fana tɛ kɔni Mali jamana kɔnɔ waati in na Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ lamɔlamɔgɔ caman a kɛra a kɔnɔ o la an bɛna daminɛ min na o de ye k'a fɔ a ye lɛri tɛmɛnen ani Isufu Kulubali an y'a da to a la yan k'a fɔ Mali jamana bɛ dege karamɔgɔ o ɲinini na an bɛna Infri ɲininka o lahala o bɛ cogo di. Bon i y'a fɔ cogoya min na d'abord an bɛ segin an filɛbagaw fo nin wagati na maa ma sɔgɔlen bɛ Serifula télé la i y'a fɔ cogoya min na laada don donc ni émission ka di maaw ye kosɛbɛ marafɛla la i b'a sɔrɔ bɛɛ ka jabaranin bɛ Serifula télé la nin waati in na Mali kɔ kan ka se ka nin jɛmukan duman in lamɛn ani waati bɛɛ lajɛlen na siga t'a la donc o la i y'a fɔ cogoya min na duwakun tɛmɛnen an b'a ye ka fédération malienne de football kun ye ɲɔgɔn ye kɛ ka se ka dege karamɔgɔ ɲini min ye an ka samata sɛgɛw la parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dege karamɔgɔ kɔrɔ Tom Fik donc ale ka contrat bɛ ban ka bɛn ni août kalo ye nata ye donc o kama o komi ale remplaçant ɲini parce que a ma résultat ɲuman fɛnɛ kɛ kan tɛmɛnen donc o bɛ tali kɛ o la bon fédération fɛnɛ bureau kura nana n'o comité exécutif kura ye donc Mazu Baba Sise ni ale o président kura ye nin wagati na donc wa ɲɔgɔn ye kɔnɔna na n'a ye k'a fɔ o kun ye entraîneur caman ɲini ka liste dayɛlɛ mais mɔgɔ min garisɛgɛ kun ka bon kosɛbɛ o ye Flora Ibenge ni ale République démocratique du Congo maa ye RDC voilà donc ale yɛrɛ kun bɛ contrat la Tanzanie équipe dɔ la yen nɔ donc o kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ ani Mali comité exécutif fédération ko avancera kosɛbɛ u tun bɛnna wariko kɔni kun kɛlen ka bloquer dɔɔnin mais après u ye ɲɔgɔn faamu wariko la parce que ale kun bɛ contrat la yɔrɔ min na Tanzanie a bɛ sara ye million 20 CFA million 20 donc Mali kalo kɔnɔ
donc a ko y'a ɲini ko a dɔ fara ta ka dɔn Mali fana kun yɛlɛnna ka se fo 26 ma donc pratiquement Mali fana kun bɛna a sara o fana la Tanzanie ko k'a ka to olu fɛ k'olu b'o ta kɛ 30 donc a ka to olu fɛ nɔ directement o ye club de dɛ Tanzanie club i n'a fɔ an ka joli wani stade bɛ ta cogoya min na club équipe nationale tɛ dɛ si bi min olu bɛ ka nafolo de dogo ko ballon na Tanzanie club et comme les joueurs jigité Tanzanie ne ama équipe nationale de donc Tanzanie mo na fulu de ballon da million 17 ko a ka to no donc mais malgré tout ko vraiment équipe nationale de visibilité ka boni to no ko abena fela mais de minutes là ala ke a muso na dion on est passé Mali et charia ko ramita sisa le ministre des sports la équipe nationale de karamo fait betaniser ite ta tagani ka segina bile i bɛ cogo jamana in kɔnɔ an bɛ gɛlɛya min na i bɛ to gɛlɛya kɔnɔ an bɛ hɛrɛ min o bɛ daga an fɛ yan i bɛ to yan n'i ka denbaya wa championnat match i bɛ to o fana lajɛ Mamadu Konate ni Oumar Sango Basi Masi ti dayɔrɔ la donc o de wajibiyara dege karamɔgɔ bɛɛ kan donc maintenant Flora Ibenga fana y'a jira k'a fɔ a muso n'a denw jamana in bɛ lahala min olu bɛ Mali tɔgɔ min mɛn radio ni télé la fɔbagajuguw fɛ voilà donc k'olu tɛna se ka na k'u bɛna installer Mali la yan nɔ donc ko vraiment a ka jɛ Mali ko tan kɔ donc Flora Ibenga ka pisi bila cogo filɛ donc ale ma kɛ dege karamɔgɔ ye tuguni donc directement fédération ye ɲɛsin tuguni ka liste dayɛlɛ ala kɛ o garisɛgɛ bɛnna ni mɔgɔ min ye o kɛra o k'a ma ko Anthony da Silva portugais don nka a bangena France en 1980 am sa fɔ ko san 46 de don denmisɛnnin don donc a kɛra le 20 mars 80 donc a bangena France mais a y'a ka balontan fɔlɔ a kɛ Portugal équipe de depuis san 18 198 99 enfant wagati hali gɛrɛ ye fi ye min ye fɛnɛ a kun bɛ encadrement dɔw fɛnɛ la ka tɛmɛ donc k'a fɔ a ye équipe ba entraîner tiɲɛ yɛrɛ la ma équipe ba entraîner awɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲininka kuma dɔ la ko ko Mali an k'a ka entraîneur au niveau de ta c'est vrai an k'a ka entraîneur au niveau ta mais balontan na kuma dɔw la entraîneur ko bɛ garisɛgɛ ko fɛnɛ bolo parce que i bɛ entraîneur au niveau ta ka na souvent i tɛ résultat kɛ mais exemple dɔ d'a ma en 2005 mankan wulila entre la fédération et le comité et le ministère des sports a mankan juguyara kosɛbɛ Mali balontan kɔnɔna na waati a sɔrɔ Tijani Ɲameli fédération président Musa Bala Jakite ministre des sports ye a sɔrɔ ATT de bɛ fanga la donc a mankan juguyara kosɛbɛ a waati a sɔrɔ an bɛ coupe du monde coupe d'Afrique combinée éliminatoire la ani Sénégal ni Togo min bɛɛ bɛ poule kelen na a sen fɛ an ka défaite kun bɛ ka caya donc entraîneur ko de b'a dɔn Cameroun entraîneur kɔrɔ dɔ tun bɛ yen Pierre Lechantre il était un entraîneur de haut niveau Mali y'a ta a ka match fɔlɔ yɛrɛ kun bɛnna ani Togo de ma le 27 mars 2005 ni ma fili 26 mars la do Togo ya ci 0 donc an ma se ka qualifier ka bɔ a poule la donc entraîneur de haut niveau ko kun tɛ balontan souvent environnement ko b'a la environnement caman bɛ ɲinɛ yɔrɔ ye bon entraîneur dɔ fana bɛ yen ni ye Côte d'Ivoire fila Coupe d'Afrique ta entraîneur de haut niveau ma ta ka d'u ma quoi donc olu ka entraîneur de haut niveau u bɛ min sara des centaines de millions wa non Hervé Renard côté tuwakɛ min kun bɛ yen nɔ Karim Traoré n'u den ka min ye a du jouer joueur kɔrɔ ala ye coupe ta ka di o de ma donc i n'a fɔ ɲɔgɔnnaw caman kɛra farafinna entraîneur de haut niveau tɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka se ka coupe ta donc hali Sénégal kɔsa in na u ye coupe d'Afrique min ta donc entraîneur de haut niveau ba tɛ o a ma ko baw kɛ a bɛna coupe d'Afrique ta hali Sénégal wa a bɛ ka taa ni Sénégal coupe du monde la l'autre jour yɛrɛ a y'a ka contrat renouvelé Sénégal donc kalo a bɛ sisan Sénégal autorité bɛ min dama kalo plus de 50 millions par mois CFA kelen kelen e ne ye min di yan wa awɔ o kelen donc ale b'o de ta sisan parce que a ko k'a tɛ taa coupe du monde na ni ma contrat d'a ma donc directement a y'a ka kɛlɛ kɛ ko fo ka contrat renouvelé 50 millions de francs voilà o de bɛ d'a ma sisan nɔ Sénégalais donc maintenant Mali kɔni ye nin ta an bɛ dugawu de kɛ ala ka an garisɛgɛ kɛ nin bolo n'an ko entraîneur de haut niveau don papier sera ka o tɛ parce que diplôme ba bɛ dɔw bolo entraîneur mais pratique la
ils sont souvent nuls. C'est vrai. Donc, le papier tout bon, donc on se va pour le manquer. Par exemple, il dit à l'estade de Coupe Kafuta en 2009, Djibril Dramé, donc entraîneur, en état tout entraîneur monotone, tout ça, ok. Johnny Baye, la Coupe Kafuta finale en 2012 avec Conti. Donc, voilà, le Badra Diallo. Donc, tout entraîneur, souvent, au fait. En 2015, Baye Coupe d'Afrique de Cadet et Anino. Donc, 2017, Jonas comme la Fenata. Donc, pratiquement, souvent, il va avoir des résultats entraîneur de haut niveau, tu vas où tu vas se faire dama. Dans l'entraîneur local, tu vas se faire donc, souvent, c'est vrai que l'entraîneur ta niveau ta la la gênance en Garcia Banga la ville à la carrière et le dire que c'est vrai parce que la couette matin mais quoi il faut voilà c'est amina ni le film dernier vraiment au dernier quand faut championnat à nous coupe du Mali la couette année quand faut d'offrir maintenant encore et fédération et championnat trophée tarade du Bama et du Bama qui fly au doublé on fait au la mine ni et kabisiga mon faut du Bama ni doublé quoi bon ni Joliba ka doublé ta ka lajɛ saison là-bas il a ka Joliba ka ballon ta ka lajɛ a tɛ bali la parce que c'est vrai saison daminɛ gɛlɛyara ma hali n'a sɔrɔ donna phase coupe kafo phase de poule kɔnɔ mais u ye résultat kolon de kɛ phase de poule kɔnɔ an b'a ka saison daminɛ parce que n'i ye Mali championnat ni coupe du Mali ta ka lajɛ tɔn fila de bɛ yen an bɛ se ka tɔn saba de bɛ yen nɔ minnu ka laɲini k'a fila bɛɛ ta ye o ye Joliba Stade Real donc olu ka objectif kɔni san kɔnɔna na an ka coupe du Mali ta an ka championnat ta ka doublé kɛ donc sur le plan local donc compétition africaine na ka taa yɔrɔ jan bon ala y'a kɛ ɲinɛ stade de la Ligue des champions phase de poule la Joliba donna coupe kafo phase de poule la stade ka Ligue des champions ɲɛna a bolo mais Joliba ka coupe kafo ma ɲɛ a bolo stade ka saison daminɛ fɛnɛ championnat daminɛ ɲɛna a bolo nka Joliba ka championnat daminɛ ma ɲɛ a bolo donc pratiquement k'a fɔ Joliba ɲɛmaw ye dege karamɔgɔ min tun bɛ yen Ivoirien min tun bɛ yen donc u ye o bila ka na ni dege karamɔgɔ wɛrɛ n'o ye Amani Yaw ye donc o nalen o ye bolo kura don tɔn na ka ni kura fiyɛ la donc kɛra sababu ye donc saison laban in na en réalité Joliba équipe y'a yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ a y'a yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ donc ni ani mɔgɔ kun bɛnna a tun bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka se ka sebaaya sɔrɔ donc pratiquement an bɛ se k'a fɔ min kan ka se ka a gun ka bɔ yen a kana se ka titre sɔrɔ n'o ye stade ye a bɛnna ne ye stade fɛnɛ ka méforme wagati stade fɛnɛ kuntigi a yɛrɛ sɔrɔ olu ka résultat bɛ ka tiɲɛ u bolo match ni fɛnw bɛ ka tiɲɛ u bolo championnat donc pratiquement ala ye championnat nɔgɔya Joliba bolo depuis a ma ban donc a kɛra champion ye coupe du Mali min fɛnɛ o bɛ yen parce que coupe du Mali fɛnɛ filɛ an ma coupe ballon d'or o ye chance la ko parce que souvent i b'a ye deuxième division u t'u yɛrɛ sɔrɔ finale la kuma la olu yɛrɛ b'a ta o de ma ye FC Jara taara finale la o ye Stade de ci demi finale la olu Joliba ɲɔgɔn sɔrɔ finale la donc Joliba ye sebaaya sɔrɔ quoi donc fila ani kanagolo bɛ kɛ sababu ye Joliba bɛ doublé kɛ parce que Mali la ni championnat ta coupe du Mali ta fɔ k'i ye doublé kɛ donc nin bɛ kɛ sababu ye Joliba k'a ka doublé wolonwulanan de kɛ sisan donc doublé wolonwula Stade ta ye 8 ye Mali kɔnɔ donc depuis doublé ko d'abord parce que Mali championnat daminɛ 1980-81 donc k'a daminɛ la ni coupe du Mali championnat ta saison kelen kɔnɔna na a bɛ fɔ k'i ye doublé kɛ donc la Stade ta ye 8 ye Stade ta ye 8 ye Joliba ta ye wolonwula voilà ni jɛra là que t'as décidé de Mali là Mali fana ko ale bi ni tale kɛ bolola basket ye n'o ye basket ye bolola ballon d'or o fana o bɛ sen ni waati na an b'a fɛ ka infilé ɲininka an bɛ yɔrɔ jumɛn ni waati na sa bon basket bɛ sen na a championnat bɛ tile 12 na donc tile 12 cɛ ni musow don donc ka mɔgɔw hakili lajigin o la n'i ye jateminɛ o tile 12 yɛrɛ dulanciw yɛrɛ kɛra dɔgɔkun laban in na donc min ye cɛw ta fanfɛla la Atar Club de Kidal ale ye sebaaya sɔrɔ AS Real de Bamako ka 69 Real ta kɛra 36 ye donc min ye Joliba AC ale fana ye sebaaya sɔrɔ min ye ISFAS ka n'o ye Union Sportive des Forces Armées de la Sécurité ISFAS donc Joliba ta kɛra 88 olu ISFAS ta kɛra 51 n'o y'an ka finitigilakaw ye maintenant min ye CMK ye ale ni CRBT Centre de Référence de Tombouctou de basketball de Tombouctou salon ni olu yɛrɛ de kɛra champion Mali kɔnɔ donc u buruna CMK ɲɔgɔnna 71 64 Stade Malien de Bamako fana sebaaya sɔrɔ Kukiya ka sa 63 61 min ye musow ta fanfɛla ye an b'a ye k'a fɔ Kalabankura ale fana buruna AS Real de Bamako ɲɔgɔnna 75 49 Joliba AC donc ale ni ISFAS kun bɛ ɲɔgɔn na tuguni yen nɔ finitigilakaw donc Joliba ye sebaaya sɔrɔ 50 finitigilakaw ta kɛra 47 min ye centre Bintu Dambele ka bɔ Kulukɔrɔ
Kulukoro ale fana se b'a sɔrɔ commune 5 kan donc 63 Stade Malien ale se b'a sɔrɔ CBAT kan 83 donc an bɛ se k'a fɔ ni tile 12 nan dolanci minnu kɛra basketball kunda donc olu jaabiw ye ninnu ye. La dernière question o de ye an bɛ ka taa diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛ bɛ n'an da n'o coupe du monde o daminɛ waati infirmier fɔ an ye an bɛ sɔrɔ k'a bi taa kun cɛ. Ni Ala sɔnna coupe du monde in ɲinɛ a bɛ daminɛ min ye alamisa nata donc jamana 3 de bɛ ka labɛn États-Unis Canada ani Mexique donc o jamana 3 de bɛ ka jɛ ka labɛn ɲɔgɔn fɛ donc hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔnin bɛ minnu kan ka taa États-Unis visa ko nasira la an b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔɔnin b'o la surtout iranien yɛrɛ ka côté donc olu ka u ka balontan ɲɛmɔgɔ dɔw ma se ka visa sɔrɔ donc kuma yɛrɛ cayalen don wagati laban in na donc an bɛ se k'a fɔ alamisa nata 19h donc dolanci fɔlɔ bɛ kɛ min ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Afrique du Sud ni Mexique olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Afrique du Sud voilà parce que farafinna bɛ jamana 10 de di Niger donc farafinna jamana caman bɛ a kɛnɛ kan o de kama an b'a ye k'a fɔ badenya dolanciw bɛ sen na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ hali bi yɛrɛ min ye Pays-Bas ni Ouzbékistan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 18h45 badenya dolanci la nin bɛɛ ye Coupe du monde ɲɛbila baara ye France ni Irlande du Nord bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 19h10 donc ni Ala sɔnna sini donc Pérou ni Espagne fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 2h du matin bon an bɛ se ka su la 2h du matin ka dugu jɛ sini na donc mɔgɔw k'a faamu bamanankan na donc min ye Arabie Saoudite fana ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini 23h donc wagati donc o ye donc an y'a fɔ min ye jeudi 19h donc a bɛ daminɛ nka match minnu bɛ kɛ États-Unis kɔnɔna na fɛn généralement match dɔw bɛ na kɛ Coupe du monde la 1h du matin 2h du matin 23h donc dɔw ye 19h olu man ca 19h20 sinon match in tilancɛ dɔw ye dɔw yɛrɛ bɛ taa sɔgɔma 7h parce que a bɛ dépend jamana position na a bɛ dépend jamana position na olu b'an ɲɛ ni heure dɔw ye dɔw de kama u ka heure na fɛ i bɛ taa sɔrɔ n'a sɔrɔ a bɛ taa olu ka tilegan fɛ ou bien su fɛ ou bien fitiri dafɛla i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ bɛn an ka sufɛla ma donc a dɔw bɛ bɛn an ka sɔgɔmada fɛn fan na donc o de kama match dɔw bɛ yen o kɔni an b'a sigi n'o ye 1h du matin 2h du matin wagati donc ni min y'a dɔn i bɛ se ka si ɲɛna kɛ ka se ka match in kunbɛn. Fana ne ka kɛ avocat tɔɔrɔ fo an b'i fo k'i barikada vraiment kunnafoni bala farikolo ɲɛnajɛ binna kun an b'a dɔn ka fa sɛbɛkɔrɔ walawala e ma mɛn ko in fɛ wa o la mɛ ne jabaranin kɔrɔ min ma faamuya sɔrɔ dolantan ko fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ suguya wɛrɛ ma olu kunnafoniw na o don o la an bɛ info bilasirali min ye an bɛ taa télévision fan fɛ Dirisa Kulubali Lala Kuyate ale an n'a ye masala kɛ an bɛ o ɲɛmada o fɛ walasa ka se ka info ne k'a bilasira. N'Ala sɔnna merci beaucoup merci. Yɔrɔ damadɔ de bɛ anw maliyɛnw fɛ minnu ka gɛlɛn a fɔlɔ-fɔlɔ o ye denwuli ye a filanan o ye kɔɲɔya ye a sabanan n'o o ma dan tulo ye o ye saya ye n'an b'a fɔ o ma ko banni bon adamaden n'i nana sigida la e kan k'i jija cogoya bɛɛ la n'i ye kibaru mɛn k'a fɔ ko denwuli bɛ karisa la ka ninnu fɛ yen e k'i jija e ka t'i sen jɔ ni se kɛra mugan ye o di ni se tɛ fɛn ye kungotigi ye i ka foli kɛ i ka dugawu k'u ye n'u kɛra denwuli ye n'u m'i dɔn n'i ka taali cayala u bɛ n'i dɔn sigida la mɔgɔw tamasiyɛn bɛ tigɛ ɲɔgɔn ye ten de kɔɲɔ sera k'a ma fɔ ne tɛ taa ma fɔ ne bon vraiment sigi la o tɛ bɛn quoi don dɔ fana i k'a miiri i kunkolo la ko don na e fana kɔɲɔ bɛ se ka k'i fɛ i bɛ ɲinɛ k'a fɔ mɔgɔ ye donc o la n'i y'a mɛn dɔrɔn t'i ka foli kɛ i k'i ka dugawu kɛ ni se bolo ma fara o di ni fɛn t'i bolo taa i ka sira fɛ i bɛ dɔn n'a ma dabila i bɛ dɔn ni banni sera o y'an bɛɛ lajɛlen kungo de ye mali don na an bɛɛ bɛ sa kabini n'i y'a mɛn taa ɲininkali kɛ kaburu seginko ni fɛnw na e yɛrɛ ka kɛ a la mɔgɔw la cɛsirilen ye i ka kɛ a la maaw la fɛnkɛlan ye a tɛ ka kɛ olu kama ala b'a dɔn a kɛla ala min kama ala b'a dɔn don dɔ ala bɛ mɔgɔ ci i yɛrɛ ta don mana se ala bɛ mɔgɔ ci min b'a kɛ ka ɲɛ ka wasa donc o la adamaden sigiɲɔgɔnya la e k'i jija kungo ninnu i man k'a to a ka pan i kunna kɔnɔ n'i y'a fɔra ye o i bɛ taa i y'a mɛn sira fɛ o bɛ taa donc o la n'i bɛna mɔgɔ jalaki o fana na k'a fɔ karisa e ka kungo sera i m'a fɔ ɲɛna e man ka sigi ka sɔrɔ ka n'a tigi jalaki o i bɛ taa kungo kɛ yɔrɔ la n'a y'a kɛ n'a tilala min kɛ i bɛ sɔrɔ k'a fɔ a kari n y'a mɛn ko nin kungo in kɛra a fɛ ne yɛrɛ nana na nka a hakili ma to ne na k'a fɔ ne ɲɛna n'a kungo ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ a bɛ jija k'a hakili to n'o tɛ n'an tɛ so da la an tɛ kungo in sɔrɔ a b'an lamaloya n'i y'a fɔ a tigi ye kodɔn ye dɔrɔn a bɛ maloya a bɛ saamɛ nafa caman de bɛ kungo kɛ la a bɛ adamadenw kala ɲɔgɔn na a bɛ aw tin don ɲɔgɔn na
aba aw hinɛ don ɲɔgɔn na a bɛ furusiraw tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ k'i ye gwɛlɛman na don min k'a dɔn ko nin ye ne sigiɲɔgɔn ye ko a kun cɛtirilen bɛ ne ka ko la ale de bɛ kɛ sababu ye i tɛ se ka tɛmɛ fiyewu f'i ka a tigi dɛmɛ ka bɔ kungo in kɔnɔ kungokɛ de b'o se mɔgɔ ma maa min bɛ kungo kɛ ale ye maa lakodɔnlen ka sɔrɔ maa min tɛ kungo kɛ kan maa min bɛ kungo kɛ ale ka ko ka nɔgɔ k'a sɔrɔ maa min tɛ kungo kɛ n'i ka kungo cayala i bɛ taa ko dɔ kɛ yɔrɔ la dɔrɔn ko karisa t'a dɔn ko a y'a bila ka taa ko an bɛ ndongo ye ko sigida la ko maa ɲɛnama don bon kungo minnu bɛ kɛ i n'a fɔ an ka ladala kungo ye kungo minnu bɛ kɛ ala ko ye n'i y'a mɛn i sala a y'a ɲininka ko a bɛ seli a tɛ seli silama nafiki tɛ n tɛ ɲininkali t'o la koyi an bɛɛ bɛ selitɔ ye san kalo 12 ɲininkali tɛ k'o la donc la o de misaliyala sarakabɔw ni furusiri minnu bɛ kɛ misiri la o n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ kan ka to k'i jija i ka to ka y'o bɛɛ la a bɛ e lakodɔn sigida mɔgɔw fɛ i ka ko bɛɛ de bɛ nɔgɔya. Samara Dirisa da sera kuma nafama bama bi ɲɔgɔn kungo kɛ vraiment sigi o sigi la n'a tɛ ɲɔgɔn kungo kɛ aw tin tɛ se ka don ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ye dɛ a ko kɔɲɔ ko b'o la dumuni bɛ o la kosɛbɛ lakodi ale dɔw b'o la awɔ ala k'a n'a cɛ janya ale fana b'a la aw fana b'a la kosɛbɛ ko n'i ye mɔgɔ kɔrɔ ye sigida kɔnɔ walima i tɛ mɔgɔ kɔrɔ ye k'i ka gɛlɛn ka ye mɔgɔ kungo la ko ne la kuyate nafa min caman de b'a la a b'a kɛ sababu k'aw tin don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ka ɲɔgɔn kanu aw ka sigi bɛ diya a bɛ kɛ sababu ka sigi diya wa a bɛ kɛ sababu ka ko so nɔgɔya ani ɲɔgɔn cɛ o ye tiɲɛ nka an kana to an ka kɛ bolokɔni taamasere ye k'a fɔ karisa wa a tɛ maa kungo kɛ o tɛ ye maa kungo la ko ye dɔw de ye kɛlen don bolokɔni taamasere ye sigidaw kɔnɔ olu tɛ fara dɔrɔn a fɔ karisa wa to ye ale tɛ ye maa kungo la e dun bɛ yɛrɛ don min kɔ don de fana na a bɛ se ka se yɛrɛ ma o ye tiɲɛ de ye a filɛ ka saba fɛn fɛn fɔ bɛlɛnin turu y'a de don ni dumuni ma se ma kɔɲɔ ma se ma n'o ma se ma ala ka d'a cɛ janya dɔw bɛ se ma a y'o tɔgɔ bila dɔw bɛ se ma e b'a ye k'a fɔ ne yɛrɛ ko ten a dɔw de b'a dɔn ko fɛn min b'a la o la ala k'an sɔn a tigi ma e ko bi taa ala bi taa bila ko dɔ bi dɛ nka babu nafamaw kun don babu nafama awɔ farikolo ɲɛnajɛ fo ka se Dirisa min fɔ e b'a ye k'a fɔ nafa b'a bɛɛ la o la an bɛ o fɔ k'o waleɲumandɔn e ko bi taa an tɛ fɛɛrɛ kɛ k'o bila yan de ayiwa sani an k'an kɔ don kanubagaw la an bɛ waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛn k'a sɛnsɛn ka ɲɛsin u ma u sigiyɔrɔ la o mana kɛ Mali kɔnɔ yan wali Mali kɔkan na madama n'u kɔni sɔgɔlen don Serifula Jabaranin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmadunu jɛmukan an b'u fo k'u barikada k'a fɔ ko nin de kɛra an seko ye bi dɔgɔkun daminɛ la ka se k'o fara ɲɔgɔn kan ka na n'o jaw ye ka se ka n'o yir'u la kunnafoni na nisɔndiya la an b'a jigiya k'a fɔ u ye faamuya sɔrɔ an ka bi jɛmukan na n'Ala ma basi kɛ su in na segin bɛ kɛ nin jɛmukan kelen kan minnu ma se ka bɛn n'a ye sɔgɔmada in na yaasa olu ka se k'a lajɛ sufɛ sini ni Ala y'o yira n na Samara Sanogo dugutigi mɔden Yiriyaso dugutigi mɔden dugutigi mɔden sama ka fara ne la kuyate ka fara émission kan an b'a ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ yan o don sinon n bɛna taa n'aw ye an ka dugu la n bɛ taa ni e ni Nɔsini bon équipe quoi n bɛ taa an ka dugutigi sigi bi i bɛ se an ka déplacement kɔrɔ kɔni o tuma mun wɛrɛ b'o la an bɛ min fɔ an sigiyɔrɔ la an sera an fɔniyɔrɔ la ka n'o fɔ an ye dɛ an k'a bɛɛ fɔ ka di yan Dirisa m'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛ awɔ ayi ɲɔgɔn kunbɛ bɛ kɛ nka o fana kunbɛ ni yan ta tɛ kelen ye dɛ e dun a bɛɛ tɛ kunbɛ kelen ye ayi kelen tɛ ne bɛ dugutigi Samara fo i yɛrɛ maradenw bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ nka denw tɛ kelen ye ne dugutigi mɔdelama kana cɛ ka taa k'i mɔkɛ sigira dugutigiya la i ma ta k'an fɔ an ye a sɛnɛfɔ ka ko kuma dɔ la a mara de da ala na sisan nɔ kana kɛ dɛ ne ye Yiriyaso dugutigi mɔden de ye kana kɛ n'a bɔra to kalama ani kini kalama na fɛn kalama t'aw sɔrɔ ala kuyate n ko ni m'o layidu ta k'o d'aw ma k'a bɔ ka taa n'a ye Yiriyaso ka segin ni aw ye ayiwa o diyara n ye o la k'i fo k'i waleɲumandɔn ala kuyate k'a fɔ baara a ɲana o kuma kɔnɔna ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin ma bakɔrɔ k'o fo k'o waleɲumandɔn o waati na minnu sigilen bɛ ka ɲɛmaa da Serifula TV Jɛkanso fɛ ala kuyate i b'a ye k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ala kuyate ka bɛn ni yafuma b'a la bi ye o de ye nin ye o la k'a daminɛ Mali kɔnɔ fo ka taa ten Mali kɔfɛ ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati na minnu sigilen bɛ k'a lajɛ ala kuyate an ma se ka minnu fo ala kuyate bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛ sɔrɔ kanubaw foli kɔ bawo maninfin n'i ko k'i b'i ɲɛ da a dɔ la i b'i jugu o b'o caya o la ɲɛmaayaso an b'o fo k'o waleɲumandɔn ala kuyate an baarakɛɲɔgɔn an b'o fo k'o waleɲumandɔn maa bɛ foyi yɛrɛ ye ci kɛ ɲuman na yanni ka laban anw baarakɛɲɔgɔn ya ani gun kan awɔ ani technicien minnu ko sigi ka di nka gun n'a ɲɔgɔn tɛ ko di dɛ ani technicien minnu b'a la don o don sɔgɔma awɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ don o la foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ta k'o di olu ma ni min f'o ye ka se ka nɛgɛ ni k'a ta ni k'a kɛ o sago ye olu de b'o dɔn ala kɛn bɛ k'o dɔnna kalifa o la Adama S Kulubali k'a fɔ k'a waleɲumandɔn sinon kiyani
yira so manjaw aw ale bisika to yira so dron atakia wala même gente fu on devait que ça fo ka bela jini fo ka fo ala ka tiara dama ala ka dogo ku fo hela ala ka shini faranshika amina ya rabbi sabaira ine dezarade ka kenya ani lafiya sabati bela jini farkolo la akadi ko jugu Namibia geren baro bi nyaga wa bela jeli nyeda mi wala wala mu ye lemi kabantoro bela jeli mi misodia nuko joni starire mais awa kuma na chansa me de starire me kadi wa me dumuni utinia de les araye ne kari demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka autone minina abaw kolo sigi ka o modia o de yato ne kari demisanu yo kosebe ko yere fo jumeni kadi ani jumeni bi manchenya me de docteur not concentré zara me kele pedro ao na ambere stare Manko dumuni sanu manchama ayo tobli ko la sambala nyon sugandi ye zara ka dumuni fenni abi sol mali fere yorobe zara ye nouveau soleil SARL ka produit glané Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da ranguloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni ngajige kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ne guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC du malikono gawu kono dozo demo ya bela jele ka nisodia ni ka tubile ye ejike semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora ko la ko werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wali kala kana ga juru be bamba 76 80 00 62 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kana jini ngura kuya fule ana EPC Nude bela jele wasara